sɔgɔlen don Mali Actu la nin wagati in na. An ka foli b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ a ɲɛna k'aw ni ɲankuma ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma, o dɔ ye k'a fɔ avril kalo tile 15 kɔnɔna la, an ka finitigiw ye jatigɛwale tabaga dɔw laboli. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la, olu y'a yira k'a fɔ arabadon avril kalo tile 15 an ka finitigi dɔw ni jatigɛwale tabaga dɔw kun karila ɲɔgɔn na Kema n'o bɛ Mopti mara la. Ni fan fila ninnu kɛlen ka kɛlɛ daminɛ sa, k'an ka finitigiw ye tatugu jatigɛwale tabaga ninnu na, n'o kɛra sababu ye k'u laboli fo k'u ka minɛn dɔw to. O minɛn ninnu na ko kalalikɛ mansin, fiɲɛ, barama, tulu ani fɛn wɛrɛ caman kɔni b'o la. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, a yirala k'a fɔ an ka finitigiw wulilen don k'u jɔ kosɛbɛ, ko u bɛ sɛgɛsɛgɛliw la walasa fɛn min ye jatigɛwale tabaga ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ se k'u latunu ka bɔ an ka jamana kan cogo min na. Finitigiw ka kibaruya hukumu kɔnɔna la hali bi, an b'a ladɔnniya k'a fɔ avril kalo tile 15 fɛn min ye Haut Conseil Islamique mɔgɔw ye, olu taara donboloba kɛ finitigiw ye. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la, olu y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 15 fɛn min ye Haut Conseil Islamique ye n'o ye silamɛw ka jɛkuluba ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛmɔgɔ n'o ye Chérif Ousmane Madani Haidara ye, k'ale ni mɔgɔ damadama de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa ni donbolo in kɛ. Donbolo in wari ye 5 miliyɔn ye, ni ka fara dumunifɛn dɔw kan ni o musaka bɛ t'i jɔ 10 miliyɔn ɲɔgɔnna la. O dumunifɛn ninnu na sa, ko malo b'o la, ɲɔ b'o la ani fɛn wɛrɛ camanw. Haut Conseil Islamique mɔgɔw yɛrɛ ka kuma la k'olu ka nin wale ma dabɔ fosi kama, ko finitigi minnu ni tora Mali kɛlɛ la n'u ka denbaya bɛ yan nɔ walasa ka se ka olu kɔni dɛmɛ. Haut Conseil Islamique mɔgɔw ka lahalaya la hali bi, a yirala k'a fɔ avril kalo tile 15 u ye donbolo kɛ alimamuw ka jɛkulu fana ye. O donbolo in bɛ tali kɛ saniyaminɛnw na n'o wari bɛ t'i jɔ 5 miliyɔn ɲɔgɔnna la. A yirala k'a fɔ donbolo ninnu yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye sa, ko tɛgɛkominɛ, eau de javel, gel ale ni safinɛ. U y'a yira sa k'a fɔ ni donbolo min kɛlen filɛ ni alimamuw ye nin ye, k'a kun ye walasa ka se ka sanuya wale k'o matarafa an ka misiriw la, walasa fɛn min ye coronavirus bana ye a kana se ka cari an ka jamana kɔnɔna la cogo min na. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ avril kalo tile 18 mɔgɔ 3 ni tora sirabakan kasara dɔ la Koro. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la, olu y'a yira k'a fɔ sibiri don avril kalo tile 18 Koro ale ni Kidi ni ɲɔgɔn cɛ, mototigi 2 n'a yirala k'a fɔ mɔgɔ 3 kun bɛ kelen kan, mɔgɔ 2 kun bɛ dɔ in kan, k'olu de kɔni sera ɲɔgɔn ma. U selen ɲɔgɔn ma, ko fɛn min ye mɔgɔ 3 ye olu kɔni ni tora a la, mɔgɔ 2 tɔ olu bananen don nin wagati in na, wa u taara ka taa Mopti dɔgɔtɔrɔso la walasa ka se k'u furakɛ. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaru ye, a yirala k'a fɔ avril kalo tile 19 fɛn min ye mɔgɔ 8 ye olu sɔrɔla k'a fɔ coronavirus b'olu la. Kɛnɛya minisiriso ka kunnafoni di hukumu kɔnɔna la sa, kunu avril kalo tile 19 u ye sɛbɛn bila. O sɛbɛn in kɔnɔna la, u tun bɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 8 ye coronavirus bana yer'u la. Hakililajigi la, an b'a ladɔnniya k'a fɔ sibiri don o y'a sɔrɔ u tun ye sɛbɛn dɔ bila min n'a yirala k'a fɔ mɔgɔ 26 bana in kɔni yera olu de la. O kama, a yirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi, fɛn min ye mɔgɔ 224 ye coronavirus bana yer'o de la Mali la. Olu la, fɛn min ye mɔgɔ 14 ye olu tanyara, ko wa mɔgɔ 42 olu kɔni kɛnɛyara. Halisa kɛnɛya minisiriso ka sɛbɛn kɔnɔna la, u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 3 olu fana kɔni taara jamana kɔ kan ni ka t'u furakɛ yen nɔ. Kumakan laban na, u y'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ko fɛn min ye hakilisigi ye ani saniya walew matarafali k'an k'an jija u fɛ kosɛbɛ, ko sabula o dɔrɔn de bɛ se k'an kisi bana in ma. An balimaw, kibaruya minnu tun b'an bolo ka lase aw ma bi o de tun ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn min ye coronavirus bana ye, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, Ala ka dɔgɔkun hɛrɛ d'an ma.